franc malien ko la franc malien adlala halbi don ke baga do mo kana do bala que le franc malien a échoué. Le franc malien n'a pas échoué. Ama Souriak a échoué. Franc malien de Ato, une société d'État ou quai. Franc malien de Ato, une usine de là. Franc malien de Ato, un malien bête de Barala. Quel est Asiako, quel franc malien de franc malien, net directeur de société. Nato sera Watima, ni école blanc sera. Un directeur de société, un million dans l'école, qu'on a de temps l'école de Kajense, Mune Boda Dangana, Mune Bo Osana, un million dans Kasumade, Demsono, au Botma Sera, Diplôme Kera, Mune Gayana, I had to Ango Société, la Mune de Barra, I know to answer. Barra de Demsoni, le Demson to Tabarani, family and the Tioke. Bon, franc malien tourna, société d'État tourna, usine tourna, bara tourna, qu'on a fait nana. Autant on a franc malien à Yanawa Janade. Nous, franc malien tient, au mouvement franc malien tient, au Mali de tient. À Tianachmouri, un franc malien de là. Moi, sur là, on a mis nos coco, un franc malien de là, mais un gars qui a un français cabé. Car c'est bon qu'un lamine de la France fait des baies, un gars baigné. À San Flo, un Ousmane Ba oti ministre des Affaires étrangères ayo sugati atara Paris kanana ani français o kati ka kuma ke warkola français nyamo ko Ousmane Ba communiste de communiste techno akata na kasrae atara loni la ka kan ka discours mi fo mali to la taro fo kia ka kana o sama elema anga mo so la tumu ko ha albi français ko anga la jede ha anga ko la jede anga asika tatu c'est le bajan blala kata au senfe atara so ya bismillah ana akajama ni termelike ubena kodola ubene c'est le bajan ko san ne ganga siyatil kaka mbeta maliko kata yin galke ana boko nyembo ko molbo be tourner la ani délégation pour koro aduna ne retme koro parce que conférence régionale de Tumbe koro à 100 c'est le Bajanana. Et que le président Aïwa, un éton, Kumana, Warkoka, Uka, ni le fait ni Nana Daïra, ni Be Haklami Irana. Et que c'est lui, était de politique Mogade, Ago, était ministre du gouvernement, et comme il fait le président au gouvernement qui l'a connu. Et M. Sago Bamako Kanaya, gouvernement d'Avalente Mogoyoa, le politique d'Avalente Mogoyoa. Assemblée d'Avalente Mogoyo. Et de l'Ubeko Sakana, ne sont encore, ne manamifo, autre manamine de Kuma, autre manamine. Au Barasu Maganae, autre man est capable de Yakofa, n'a coulé tout, Ntaka la Yalsanga Konofendo, Signai Boko, now Benaminka Boko, a Paviena, Oyenkai. C'est le Bayasi à la Moko. Una nusiga kuna ka fese ka laje français ye minini atese ka ke malika ta chugula oto ante jenae se baja sigina ka ta fo parikawe ko tuma ambe kuma sunsuro ya tare nyefe na ya hakri jagabo na sera ka jenimi anu fo jogo ko fe ngambe yo minatisa anga kuma sinyongri ka dai se baja sigina ka na o chugula o délégation Kabara Keroye. Au sang, Sabanasa, au son bas coffre, sur le bain coffre, délégation de la ka Jean-Marie connaît au président. Domi, au Loubé Souranti, à Dona, Assemblée bureau tombé, Conseil des ministres bureau kono. Sénégal Nyamo tombé, Jeunesse Nyamo tombé, Mousso Kanyamo tombé, Société d'État Nyamo tombé, au-delà de Nefene tombé sale kono. Yemo Toko Terme, Katerme, Kaba. Comme nous dit Kata France, pour Kata France, comment y'a fait le connaît Hagla, nous y avons des Nembo Kota. Alors, vous souvent dit Katani Kanjume, ambassadeur du Duma, avec Nyasobi. Vous nous trouvez qu'à Chamanyanamado, Akera Ado, Wakalama. Vous voyez Jabe. Il faut me trouver, nous souvent de l'influence, parti Yamodo, gouvernement Yamodo, Jamana Yamodo, Moko Hasle Modo. Jamana Kanumagado, patriotisme comme ennemi,
o suganti ka kuma jumɛn f'u ye ka sarati kan jumɛn f'u ye ko ka taa u mana taa n'o ye o cogoya n'o ŋaniya o dafalen don u bɛ taa baara min kɛ a bɛ taa kɛ Mali sago de la donc mandat b'u bolo mandat plein et entier u taara n'o kan de ye o dugusɛjɛ fajiri ne dɔgɔkɛ dɔ o bɔra an faso la Segu a tɔgɔ ye ko Mamadu Marquis i b'a sɔrɔ an lamɛnbaga jama dɔw bɛ Marquis dɔn Marquis solila ka don taxi kɔnɔ ka na Bamakɔ a sera ne ka so 6 heures du matin i ko Amadu k'an to taxi kɔnɔ i tɔgɔ fɔra ye ko kunu ko Modibo y'i nini k'i ka bɔ mɔgɔw da la i ka ko ka gɛlɛn e ye Faransi jugu de ye Faransi dun an tɛ se jamana tɛ se ka bila Faransi kɔ i ka fara an na a n'a ɲɔgɔn caman u ko e y'o mɛn taxi kɔnɔ cogo di anw tun bɛ réunion na kunun réunion wulila 6 heures tɛmɛnen kɔfɛ o su kelen sani ka dugu jɛ e y'o mɛn taxi kɔnɔ e natɔ ka bɔ Segu a kuma in sen ka teli dɛ kuma in sen ka teli dɔ ye fugula dɔ kunna dɔ ye sɔrɔ dɔ sen na kuma in ma fɔ ten dɛ ne ko k'o tuma na i b'a sɔrɔ kuma in cogoya dɔ b'a la ne fana tɛ da n'o kuma ye i muso k'i ka daraka d'i ma ne bɛ yɛlɛ kuruba ne bɛ nin kuma in da Modibo tulo kan k'a fɔ ko ayiwa président kunun ne y'a f'i ye nka fɔ ko an ye ciden minnu suganti an ka sariti kan f'u ye o taatɔ e ko sariti kan kana f'u ye nin kuma sera Segu sɔrɔ sani dugu ka jɛ o kɔrɔ ye fɛn bɛ fɛn kɔrɔ dɛ farati don a ko Amadu n ye min f'i ye kunun o kelen don foyi tɛ se ka kɛ Mali la cɛw ninnu taara u taara bɛn o ni Faransi cɛ ka fara maliyɛn k'a ci fila ye k'a da bin ni 50% ye k'a signé ka nana signature dévaluation